Araba avril kalo tile 22 san 2020, aw minnu sɔgɔlen bɛ an na bɔlɔlɔw sanfɛ, an ka foli bɛ aw ye fo aw sigiyɔrɔ ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Suguko kibaruyaw cogoyaw la, an b'a yira aw la k'a fɔ gouvernement ye taabolo kura dɔ ta baloko nasiraw la ka kɛɲɛ ni dala dumuni sɔngɔ yɛlɛli ye jagokɛlaw fɛ sunkalo waatiw la. Jɛkulu min ka baara ɲɛsinlen bɛ feerefɛnw sɔngɔ dantigɛli ma jamana kɔnɔ, n'a bɛ wele nansarakan na ko Direction nationale des prix DNP, o ye lasegili kɛ avril kalo tile 2 tɛmɛnen. Feerefɛn minnu bɛ ko adamadenya tɛ taa olu kɔ k'olu sɔngɔ dantigɛ. O siratigɛ la, sukaro tɔni bɛ di bakurubatalaw ma dɔrɔmɛ 90,000, u bɛ tilo feere dɔrɔmɛ 100. Min ye malo ye sa, ale tɔni bɛ di dɔrɔmɛ 60,000 walasa u ka tilo feere dɔrɔmɛ 70, fɛn tɛ fara o kan. Malo min bɛ bɔ kɔkan jamanaw kɔnɔ, o kilo 50 bɔrɛ sɔngɔ bɛ tali kɛ dɔrɔmɛ 3,300 ani dɔrɔmɛ 3,500 cɛ. Min ye gamiyaka ye, o sɔngɔ bɛ tali kɛ dɔrɔmɛ 3,500 ani dɔrɔmɛ 3,600 cɛ sugu dɔw la. Min ye sukaroko ye, min bɛ bɔ kɔkan, o kilo 50 bɔrɛ sɔngɔ ye 4,500 ye. Min bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan, o kilo 50 bɔrɛ sɔngɔ ye 3,800 ye. Sugu dɔw fana na, nɔnɔ kilo 5 o sɔngɔ bɛ 2,400 ani 2,300 cɛ. Min ye kilo 25 ye, o sɔngɔ ye 10,200 ye. Député kalata nasiraw la sa, an ye jaabi minnu sɔrɔ ka bɔ an ka lasigidenw fɛ jamana kɔnɔna la, olu damadɔ filɛ nin ye. Sikaso mara la, jɛkulu min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ, o ye Adema, Asma, ADP, olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ kalata tɛmɛnen na. Min kɛra filanan ye sa, o ye RPM, CODEM ani URD. Buguni sa, RPM, URD ani MPM, olu kɛra fɔlɔ ye. Filanan, CDSI, Adema ani CODEM, olu ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ. Kucala sa, Adema, SADI, UDD ani CODEM, olu kɛra fɔlɔ ye. Filanan, MPR, RPM, URD ani PRVM, olu kɛra filanan ye. Kɔlɔnjɛba, RPM ani URD, olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. SADI ale kɛra filanan ye. Yanfoyila mara la, jɛkulu fɔlɔ o ye PMK ani PDS ye. Filanan sa, o ye RPM ani Adema ye. Segu mara la, RPM, Adema ani ADP Maliba, olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. Minnu kɛra filanan ye, o ye kulu min n'o faralen bɛ ɲɔgɔn kan, n'o ye ASMA, URD, CODEM, UDD ani MPM ye. Masina sa, PARENA ani PRVM, olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. ASMA, o kɛra filanan ye. Tomiya, UDD, ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. Adema, PCR ani PS Yelenkura, olu kɛra filanan ye. Min ye San ye, ASMA, ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. RPM, Adema, olu kɛra filanan ye. Tomiya, RPM ani URD, olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. UDD, ale kɛra filanan ye. Kajolo, RPM ani Adema, o ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. Filanan, PARENA ani URD, olu ye kulu filanan sɔrɔ. Min ye Yoroso ye, RPM ni Adema, olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. URD ni CODEM, olu kɛra filanan ye. Gawusa, Adema ani ASMA, olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. Filanan, o kɛra RPM ani CODEM ye. Min ye Ansongo ye, Espoir Ansongo 2020, ale kɛra fɔlɔ ye. Filanan, o ye kulu min ni o ye Adema ani ASMA kulu ye. Min ye Kita ye, RPM URD, ale kɛra fɔlɔ ye. Adema, ASMA, PMP, o ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ. Nioro du Sahel, URD, MPM olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. ADEMA, ADP ani Yɛlɛma olu kɛra filanan ye. An bɛ segin a kan k'a lase aw ma ko nin jaabi ninnu bɛɛ kan ka di dɔgɔkun nata in kɔnɔ minisiriso fɛ, minisiri min ka baara bɛnnen bɛ jamana cɛbɔli baaraw ma. O jaabiw bɛɛ kan ka tila ka sɛbɛntiya an ka jamana sariya sunba fɛ, n'ale ye cour constitutionnelle ye. Fiɲɛbana min n'o kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ, o kibaruyaw cogoya la jamana kɔnɔ, an b'a ye k'a fɔ bi arabadon avril kalo tile 22, minisiriso min n'o ye kɛnɛya minisiriso ye, ale ye layidu di jamanadenw ma k'a bɛ bɔ don o don ka kunnafoniya tilelen di Mali cogoyaw la. O cogoyaw la, bi kunnafoni na, an b'a ye k'a fɔ maa 35 o de yera ko banakisɛ yera minnu fari la kunu ani bi cɛ. O maa 35 n'o farala tɛmɛnenw kan, an b'a ye ko Mali kɔnɔ maa 293, Ala y'olu le garisɛgɛ don bana in na. O maa 293 la, maa 17 olu fatura. O maa 17 la, an b'a ye k'a fɔ maa 10 olu fatura u ka sow kɔnɔ, u ma fatu dɔgɔtɔrɔsow la. Maa 73, Ala ye bi olu kɛnɛya ka bɔ bana in ma. Maa 8 olu taara ka taa jamana kɔ kan furakɛli lasiraw la. An bɛ sigi kuma fɔlen kan waati bɛɛ k'a fɔ bana in a bɛ jamana kɔnɔ, tiɲɛ don, walasa k'an tanga ka bɔ a ma, an k'an majanya ka bɔ ɲɔgɔn na, an ka tɛgɛ di olu nɔgɔya walasa k'olu dabila yɛrɛ siɲɛ kelen, k'an nun n'an daw datugu n'an bɛ jama yɔrɔ la. Ni Ala sɔnna, an bɛ kisi ka bɔ bana in ma. Ala ka nɔgɔya kɛ banabagatɔw bɛɛ ye.